don foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Cherifla jabaraniso la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana natogoyaw kan o kadara kɔnɔ bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ farikololabana bana kan i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn togoya min na farikololabanaw ka ca wa danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan o manifestation tɛ kelen ye misaliyala an ka bi baro bɛna daminɛ fɛn min kan o bɛ tali kɛ virus plantaire kan o ye sɛntɛgɛ kɔnɔna dimi ye o bana tigilamɔgɔw a bɛ kɛ sababu ye ka sɛntɛgɛ kɔnɔ dimi bila u la kuma dɔw la hali tagama yɛrɛ o bɛ gɛlɛya u ma ka d'a kan u sɛntɛgɛ kɔnɔna bɛ girinya kosɛbɛ walasa aw ka faamuyaliba sɔrɔ nin kun kan Kafune Bacili bɛ walawalali kɛ an ka ɲɛma jɔ a ka sɔrɔliw na. Virus cutané sɛntɛgɛ kɔnɔna bana don a ka teli ka denmisɛnnin fitininw de minɛ minnu si sera ekɔli la denw ye sɛntɛgɛ kɔnɔdimi bana in farikolola bana dɔ don kɔlɔlɔ juguman tɛ bana in na min bɛ kɛ sababu ye ka adamadenni faga virus cutané bana in a banakisɛ tɔgɔ ko papillovirus mɔgɔ minnu garijigɛ bɛ don ni bana in na bana in bɛ se ka bala ka tunu sɛntɛgɛ kɔnɔna bana in o si bana juguman tɛ virus cutané bana in a suguya ka ca virus vulgaire bɛ yen virus plantaire virus filiforme ani virus plane olu bɛɛ ye virus cutané bana in suguya dɔw ye ale bana dɔw b'ale la an b'a fɔ a ma ko virus donc ninnu ye banakisɛ dɔw ye virus de don a bɛ se ka sɔrɔ an ka environnement na n y'a mɛn a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ muso minnu bɛ baara kɛ jiw la ka caya généralement u sen kɔnɔ a bɛ daminɛ kelen na et puis a bɛ caya ka taa donc n'i ma wuli a furakɛli kama non seulement a bɛ caya a bɛ tila ka bonya a bɛ girinya n'a girinyara hali taama ka gɛrɛ i ma donc généralement ninnu olu bana sugu ninnu k'a fɔ k'i bɛ pikiri k'a la ou bien i bɛ pomade mun a la min b'a ban o ka gɛlɛn anw fɛ yan nɔ donc traitement dɔ b'an bolo traitement bɛ kɛ ni sumaya ye an b'a fɔ a ma ko azote liquide gazini dɔ don o de bɛ k'a la an fɛ Mali la a furakɛli bɛ kɛ Journée Institut Marchou dɔrɔn de la fɔlɔ pour le moment parce que an yɛrɛ b'a ta société ninnu fɛ Mali gaz ou bien Sigaz u b'a produit maintenant minɛn dɔ b'an bolo an b'a conserver min kɔnɔ a b'anw de bolo yan donc c'est un moyen thérapeutique traitement dɔ don a bɛ n'a fɔ fura bɛ kunu cogo min na a n'a fɔ pikiri bɛ kɛ mɔgɔ la cogo min na donc nin bana sugu nin virus sugu ninnu fana bɛ furakɛ ni ale de donc an b'a a baraba b'an bolo yen mais an bɛ se ka kɛ thermosine dɔ kɔnɔ ka coton ka fɛn ta furukala ta ka kɔɔrimugu k'a la maintenant n'an y'o meleke an b'o suwa ji la k'o da sanfɛ furakɛli cogo dɔ ye mais machine dɔ fana b'an bolo an bɛ gazi kelen k'a kɔnɔ qu'on appelle le cuirassé ale bɛ se ka a cibler ka a fiyɛ a la o fana bɛ se ka kɛ mais généralement minnu bɛ na gazi in traitement na a caman ye goroninw de ye o goronin dun bɛ denmisɛnninw de minɛ ka caya denmisɛnninw koronin k'u minɛ k'a fɔ k'i bɛ nin fiyɛ u la kelen kelen a ma nɔgɔn donc an bɛ ale ta kɛ ni sokalani an b'a kɛ fɛn na ka bana ninnu lajɛ a pɔnpɔnni filɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bana in bɛɛ de b'a la nin bɛɛ bɛ se ka bonya nin fana bɛ se ka multiplier kelen bɛ se ka fila saba naani di ka taa donc a bɛ sɛntɛgɛ kɔnɔna bɛɛ fati a dɔw bɛ yɛlɛ hali golo sanfɛ donc an bɛ nin de kɛ coton na k'o da sanfɛ maintenant n'an y'a da la a sumalen don n'an y'a da la a sumalen don dɔɔnin an bɛ application kɛ pendant 10 secondes à 20 secondes ça dépend ni bana ka girin an bɛ se ka taa jusqu'à 20 secondes sinon 10 secondes c'est largement suffisant n'i y'a k'a la i b'a lajɛ i b'a sɔrɔ a yɔrɔnin glacélen don a bɛ givrer dɔɔnin donc n'a givrera ça veut dire que fura in donna a la a ye baara dɔɔnin kɛ an bɛ bɔ o la an bɛ taa dɔ wɛrɛ la an b'a da o fana kan o fana bɛ kɛ ten pendant 10 à 20 secondes on maintient un peu à pied pendant 10 à 20 secondes normalement a kɛ waati la a sumalen de don mɔgɔ i tɛ fɛn juguya la ten kosɛbɛ a kɔni bɛ sisi bɔ mais a tɛna faga kalan parce que a gaz in yɛrɛ bɛ taa jusqu'à moins 195 degrés Celsius pour dire que fraîcheur min don dans ta fraîcheur là alors gololabana dɔw bɛ yen nɔ on appelle les tumeurs bénignes cutanées a bɛ se ka kɛ k'olu caman furakɛ a bɛ se ka kɛ ka tasi dɔw fana bɔ tasi finman girinmanw an b'a utiliser olu fana na anw fɛ yan nɔ donc
n'a pas tout aller moins 195 degrés avec fraîcheur de kef mais fraîcheur min do akero la ni ya dala ko amba tout na jawla ni ya dala avec glacé de maintenant glacé après le temps de rafraîchissement le temps de refroidissement il y aura un temps de réchauffement aussi donc au effet fla ka suma ya kla ka kala o de be selu munun be golola o de ba a chama telia kufa donc nous ça va s'installer un processus de mort cellulaire o be banan bi yaram na ba yongo aba glun a be se ka jita abike barani yere o barani sanfɛ ba sura kera banamna o banan yongo no sanfɛ o yo décoller abina fo ni muruta ka opérer yelam de bisturi ta ka opérer ka so ma muruta donc c'est un truc comme ça ali mécanisme de donc bana mun fana do bana ka cha bet ka fo ka ba parce que nango tima kitane beni o tima kitane beni a te fo ka ba bana isuga min be wele ko verrue plantaire ale fana ye suguya fila ye o siya fɔlɔ ye myrmeci ani verrue mosaïque myrmeci ale tamasiyɛn ni tamasiyɛn tɔw tɛ fili ale be kɛ i n'a fɔ komi tɔmi finmanw kuma dɔw la ni maga kɛra la dimi b'a la a suguya min be yen ni o ye verrue mosaïque ye ale banakisɛ be bɔ duguma ni ka yɛlɛn ka ta sanfɛ wa dimi ti ale la an bɔra sisan ka lamɛn an ka jamukan kɔnɔ ka fɔ banaw de don minnu n'a bɛ sɔrɔ banakisɛw fɛ wa a banakisɛw kɔlɔlɔ ka jugu kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu yɛrɛ n'olu bɛ baara kɛ ji la a degun ka bon kosɛbɛ olu kan donc a bɛ ɲini an fɛ an k'an janto an yɛrɛ la n'an bɛ an ka ji labaaraw la n'a ma ɲɛ yɛrɛ k'a fɔ ko a ye mɔgɔ minnu fana lasɔrɔ u ka boli joona ka se kɛnɛyaso la walasa kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se k'u dɛmɛ ka nin bana ninnu furakɛ hali bi an bɛ to an ka jamukan kɔnɔ an da bɛna maga farikolo la bana min na o bɛ ɲɛsin ɲɛda ma a bɛ dankari kɛ kosɛbɛ ɲɛdaw la kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ walawalali kɛ an ɲɛ o kun kan an ka ɲɛma jɔ o sɔrɔliw na an da bɛna maga nin kɔfɛ bana min na o bɛ tali kɛ goroni kan ale ka teli ka denmisɛnnilakaw de lasɔrɔ wa yira la an na ka fɔ a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fana minɛ walasa aw ka faamuyali ba sɔrɔ o kun kan an ka ɲɛma jɔ an ka sɔrɔliw na an b'a wele ko molluscum contagiosum ale fana ye bana dɔ ye virus dɔ de b'ale kɛ virus dɔ de b'a bila mɔgɔ la ale virus ça fait partie de la famille des poxvirus des mollusques poxvirus donc c'est hautement contagieux ale yɛlɛma ka di kojugu a bɛ bɔ min na a bɛ yɛlɛma o yɛrɛ fɛ fɔlɔ a bɛ daminɛ kelen na a bɛ kɛ fila saba caman a bɛ caya denmisɛnninw na et puis n'a nɔrɔla mɔgɔ wɛrɛ la fana a bɛ se ka yɛlɛma o fɛ et généralement on a constaté que a bɛ bɔ denmisɛnnin na c'est chez les enfants qui sont très souvent atopiques minnu ka allergie ni fɛnw ka ca mais sinon ale fana ye virus ye min bɛ sɔrɔ an ka environnement na mais c'est denmisɛnninw a ka teli ka denmisɛnninw de minɛ kosɛbɛ o kɔrɔ tɛ k'a tɛ mɔgɔkɔrɔba minɛ dɛ a bɛ mɔgɔkɔrɔba minɛ d'ailleurs n'a ye mɔgɔkɔrɔba minɛ yɛrɛ ça va être classé parmi les maladies qui sont sexuellement transmissibles. Parce que il faut tantôt un contact de vous. Donc à travers les rapports sexuels aussi, on peut rentrer en contact avec quelqu'un qui a ça. Donc il peut se contaminer. Donc aller faire un traitement taliban. C'est-à-dire que pigrita ban, fraxé taban. Il faut vraiment détruire ça par les moyens thermiques. Donc au moins on va faire azote liquide. On va azote liquide dans liquide. An b'a da kan kelen mais an bɛ nin yɔrɔnin fɔ denbatigiw ɲɛna n'u ye nin fɛn ye denmisɛnninw na u ka na n'a ye joona parce que ale caya ka di kojugu c'est hautement contagieux comme son nom l'indique a bɛ daminɛ kelen na a bɛ caya an bɛ denmisɛnnin dɔw ye u ɲɛda bɛɛ falen don a la bon gaz in dun fana filɛ nin ye a b'a furakɛ mais dimi b'a la mais bon n'a bɔra mɔgɔw la a b'a fɔ ko i ka a jate a bɛ den yɔrɔ minnu na ni hakɛ mun don il faut kɛ ɲɔkisɛ i k'o ɲɔkisɛnin ta k'o bila kɔlɔn kɔnɔ ko n'i y'o kɛ k'a bɛ ja bon
olu pratique ma fɛn ye caman b'o kɛ u tila ka na an fɛ yan nɔ donc n'i y'a ye joona nana ye joona ka furakɛ gazi bɛ se k'a fana furakɛ mais an fɛ yan nɔ minnu ka ca kosɛbɛ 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 mɔgɔ bɛ na goroni minnu bɛ bɔ denmisɛnninw na bon goroni an y'a dɔw ye ja la an y'a ɲɛfɔ donc mɔgɔw bɛ na o la kosɛbɛ n'i y'a consultation yɛrɛ ta par jour an b'o min sɔrɔ ça c'est plus de 75% des consultants parce que ça c'est assez fréquent a bɛ denmisɛnninw de minɛ denmisɛnninw b'a yɛlɛma yɛlɛma ɲɔgɔn fɛ n'a donna du kɔnɔ denmisɛnnin kelen na ani denmisɛnnin tɔw bɛ kulonkɛ kɛ a bɛ yɛlɛma yɛlɛma o fɛ maintenant an ka mɔgɔw b'a fɔ bon dɔw b'a fɔ ko fura t'a la dɔw b'a fɔ k'a to yen a bɛ kɛnɛya yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ bɛ ɲɔkisɛnin compter n'u y'a compter ɲɔkisɛnin kelen fila goroni hakɛ min b'a tigi la o b'o ɲɔkisɛnin hakɛ compter k'o bila ji la ko n'o kɛra k'a bɛ ban donc mais o si t'a ban réalité f'i ka na an ka traitement k'a la an ka azote liquide appliqué a la kabiri a daminɛ waati la donc n'o kɛra ni kelen fila saba don a bɛ ban a bɛ bɔ denmisɛnnin dɔw f'u ɲɛ fara kɔnɔna na u nun kɔnɔna na alors là ça devient délicat i bɛ gazi kelen de bɛ k'a la a nɔ n'i b'a kɛ i b'a kɛ de sorte que a kana se ɲɛkisɛ ma sinon gazi in yɛrɛ ni hali n'a donna nun na a bɛ se ka mɔgɔ kirin o bɛɛ y'a kɔlɔlɔ dɔ ye ça peut asphyxier donc a b'an ka baara gɛlɛya dɔɔni c'est pourquoi an b'a insister pour que denbatigiw ni minnu bɛ denmisɛnninw bɛ minnu bolo k'a dɔn k'a fɔ bana min don a kana négliger n'i y'a négliger a bɛ caya alors n'a cayara a bɛ taa bɔ yɔrɔ dɔw la a traitement bɛ gɛlɛya et puis a bɛ se ka infecter fana donc o y'o ta ye. Bana o bana bɛ yen nɔ ko sababu b'a la i bɛ taa sɔrɔ furakɛcogow de fana b'a la n'an ye an ka banaw dɔn ka furakɛcogow dɔn o b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka kɛnɛya matarafali la goroni ye bana cɛjuguba ye wa a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen minɛ wa n'a y'i minɛ a b'i degun kosɛbɛ o togoya la an b'a fɔ an ka kumaw la kuma bɛɛ ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an janto an ka kɛnɛyaw la o ka fisa an ma kosɛbɛ hali bi sɛntigɛ kɔnɔdimi a siɲuw ye fɛn minnu ye n'o y'a tamasiriw ye kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔliw na. Buna adamadenni farila golo tɛ goloko mago dɔrɔn ye a b'i n'a fɔ komi birifini de don min bɛ farikolo fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana golo ye organe ye min bɛ farisogo latanga infectionw ma jeninindaw joliw fo ka taa bila tile farinya jenini ma n'i ye buna adamadenni ye dɔrɔn i bɛ fɔlɔ ka fɛn min ye o y'a farikolo ye farikolola bana min ka teli ni ka adamadenw sɔrɔ. Finalement c'est le human papillomavirus qui donne ces virus là alors donc olu fana bɛ se ka sɔrɔ environnement na a bɛ se ka sɔrɔ baganw fɛ. I b'a a bɛ mɔgɔ contaminé ten bagan dɔw i b'a fɔ wulu jakumaw sow donc i bɛ se k'a sɔrɔ olu bagan ninnu fɛ parce que a bɛ anw minɛ a b'olu fana minɛ donc ni n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na effectivement a bɛ se ka bɔ i la ale fana bɛ daminɛ na kelen na a fana bɛ multiplier parce que c'est un virus a fana bɛ caya a bɛ caya a bɛ caya a bɛ caya ale fana bɛ se ka bɔ golo sanfɛ mais a bɛ se ka mɔgɔ minɛ yɔrɔ bɛɛ la même les parties cachées tu vois un peu. Donc o fana bɛ traité ni fɛn ye a dɔw bɛ bɔ sentɛgɛ kɔnɔnaw na bolo kɔnɔnaw na kunkolo la n'a ye si minɛ kunsigi si ninnu n'a y'a minɛ si bɛ bɔ yɔrɔ la a b'a bɛɛ contaminé kelen-kelen et là ça devient compliqué parce que olu maladie sugu ninnu u bɛ k'an bolo yan pendant des mois an b'u traité u bɛ sɛgɛn yɛrɛ u bɛ tila ka segin ka na tuguni parce que i b'a sɔrɔ minnu bɛ kɛnɛma olu an ɲɛ b'olu la an b'olu furakɛ ni gazi ye k'olu faga mais dɔw bɛ duguma qui sont en train de se machiner olu fana bɛ caya. Au bout de quelques temps, à maladie kelen bɛ segin ka na quand tu es nin furakɛ k'a banna mais en réalité soit dɔ bɛ yen o ma ye traitement waati la ou bien dɔ tun bɛ yen nɔ o tun ma bɔ fɔlɔ donc c'est un truc ale kan ka surveiller de ça c'est les virus ça peut apparaître sur les culs chevelus les barbes de pubis et tout voilà non kunsigi tɛ tigɛ i bɛ se ka kunkolo coiffer pour que i ka fɛrɛ a ma généralement maladiw bɛ na o kunkolo kunsigi tulen on a fait gagner une année alors que notre coiffure c'est assez facile il bɛ se ka identifier i bɛ traitement k'a la ka ɲɛ kosɛbɛ donc o virus ninnu fana bɛ yen nɔ a dɔw bɛ se ka bɔ dans les parties génitales qu'on appelle les condylomes acuminés donc an nana bi généralement olu bɛ na en fin de consultation donc parce que olu yɛrɛ la chez la femme a virus qualité dɔw bɛ yen nɔ n'i ma a furakɛ a bɛ se ka cancer di mɔgɔ ma surtout les cancers du col et tout donc olu fana traitement ye wajibi mɔgɔ t'a dɔn yama les gens cachent a goroni bɛ falen la bon u ti nana ye joona alors que n'i y'a ye kabiri a fitinin i bɛ nana ye fana a fana ka furakɛ o de ka fisa o fana ma
farikolo de ye fɛn fɔlɔ ye min bɛ buna adamadennin tanga mikɔrɔbu tɔɔrɔ ma ni tɔɔrɔ ye o farikolo in sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye banakisɛw ka don golo kɔrɔ ni ka munumunu farisogo la o la a ka kan an ka kɔlɔsi boli sanga ni waatiw bɛɛ lajɛlen na an farikolo kan walasa kɛnɛya bɛ sabati. Nin kunnafoni nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ min ye nin taamasiyɛn nunu kelen kelen ye remarque i yɛrɛ la a bɛ ɲini fɛ i ka wuli joona ka ɲɛsin kɛnɛyaso ma o b'i dɛmɛ i ka bana furakɛli la o kadara kɔnɔ hali bi an ka jamukan min na kuma fɛn min kan o bɛ tali kɛ acné kan ale ye bana ye min n'a ka jugu kosɛbɛ cɛlakaw de ma ka d'a kan a bɛ bɔ olu tɔn kɔfɛla la a bɛ ŋaɲa bila u la u b'a siɲɛ fo kuma dɔw la jeli bɛ bɔ a la walasa aw ka faamuyali b'a sɔrɔ an ka ɲɛ jɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw la. U ko a ma ko acné a ka teli ka cɛw de sɔrɔ kosɛbɛ teliya la a bɛ kɛ kurukuruninw ye u tɔnyanfanw fɛ ni o acné in juguyara a bɛ se ka labanna ka kɛ joli ye. Acné yɛrɛ ye bana ye bana min ni mɔgɔw ka lakɔlɔsili tɛ s'a ma kosɛbɛ kɔnɔ tɛ ni lakɔlɔsiliw bolila kan furakɛli bɛ se ka k'a la teliya la a bɛ tunu. Donc nin fana ye bana dɔ ye an b'a fɔ nin ma ko acné chronique bon nin fana bɛ bɔ cɛw la généralement ka caya kosɛbɛ i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔw farila tulu ka ca fanfɛlaw ni ɲɛda donc a ka teli ka bɔ olu la et c'est une maladie nin bɛ ye généralement farafin la ka caya parce que notre peau est riche en collagène et tout donc nin fɛn ninnu développé ka di an b'a ye mɔgɔ caman na dugu kɔnɔna na k'u bɛ taa saw fɛ yen ko n'u ye fura k'a la k'a bɛ yɛlɛ bon généralement a bɛ daminɛ tan n'i taara o la n'u ye fura k'a la n'a yɛlɛ laban bɛ kɛ birin de donc i bɛ caman ye circulation na moto sanfɛ a kuruba b'u tɔn na a bɛ daminɛ tan de fɔlɔ dɔɔni dɔɔni maintenant n'i ye traitement k'a la qui n'est pas adapté a bɛ kɛ birin ye kurunin bɛ bɔ disi ni fɛnw na à ce stade là n'i ye gaz k'a la généralement a bɛ régresser a tɛ taa yɔrɔ jan na donc ale tɔgɔ de ko acné chronique de la nuque c'est une spécificité de la peau noire voilà. Donc azote liquide de bɛ k'a fana na. Non, mais ça fait 2 fois que je suis venu ici. Donc, il y a une fois une qualité de vous essayer de traiter quoi avec azote liquide. Bon, tout le monde comme ça. Non, tu faut regarder là. Ay gel kunte kurukuru de auto ganenye kuma do la no bashien kuma do la fabga gelere kuma do la vraiment ne ay essayer depuis fois l'azote fiera là si ça va essayer de diminuer donc sinon on va boniner quoi. Non, foi ama problème foi c'est normalement mi bene bolo ga la se mogoma na be mogo la bega konjona ugana la fin suga qualité de folo pour que vous se ga frage en fait garana attaquer fin wele to ni même se ga que plus pire que ça aussi wala dil ga mene bolo ga di mogom vraiment de vous faut parce que olu kama bi ne ga fin abuga no ga don ne vous faut ça kukurunu be bo tona donc o fana ye bana dɔ ye o fana ka ca an fɛ yan kosɛbɛ hali ni ye circulation la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ moto kan i b'a ye u tɔn na o fana bɛ daminɛ ten dɔɔni dɔɔni mɔgɔw t'a dɔn donc u bɛ taa traitement dɔw k'a la minnu bɛ se ka juguya parce que ale ye phase fila de ye a bɛ daminɛ ni kurukurunin ye n'o kurukurunin n'i m'o traité à temps ou bien n'i ye traitement inadapté dɔ k'a la a bɛ se ka bonya a bɛ kɛ kuru a bɛ n'a fɔ i b'a fɔ birin donc n'o dun kɛra fo ka sans infiltration pikiri k'a kɔnɔ ou bien il ka opérer yɛrɛ ka bɔ yen nɔ donc pour que mɔgɔ kana s'o ma depuis kurukurunin kelen fila bɛ kɛra i bɛ na an bɛ traitement d'i ma a bɛ tila ka conseil d'i ma min ye bana in kun ye min bɛ se k'a juguya parce que mɔgɔ généralement ni n'a b'i tɔn na i man kan tɛ hali k'i sigi k'i kɔsɛbɛ fɛn na chaise la parce que o tɛgɛtɛgɛli bɛɛ bɛ dɔ fara a kan mobili kɔnɔna la o tɛgɛtɛgɛ dɔ fara a kan kunkolo dunan k'i da i tɔn kan o fana bɛ dali min kɛ n'a wɔsira n'a sufɛra a bɛ caya ka taa fɛ donc tout ça c'est des conseils pratiques qu'on donne aux malades en plus du traitement. Jɔyɔrɔba de bɛ farikolo la an ka adamadenya kɔnɔ ka d'a kan a b'an dɛmɛ kosɛbɛ banamisɛnnin caman kɛlɛli la n'a dɛsɛra min yɛrɛ la k'a fɔ k'o ye kɔlɔlɔ se an farikolo ma a bɛ ɲini an fɛ an ka n'an bolo fila d'an sen kan an ka wuli k'an jɔ ka d'a kan an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ ko ni m'i ka bana feere i tɛ sanbaga sɔrɔ a la n'i wulila k'i jɔ k'i ka bana ɲɛɲini i b'a furakɛ cogo dɔn hali bi an ka kɛnɛya jamukan kɔnɔ an ye témoignage dɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u bɛ dɔɔni dɔn farikolobana nasiraw fɛ an ka ɲɛma jɔ u ka sɔrɔliw na. Ne ka nali ye kelen de ye n'o ye muso ka farikolola bana furakɛli ye
parce que dɔgɔtɔrɔya sira la bɛɛ n'i ka baara de don, bɛɛ n'i ka spécialité, u b'a fɔ spécialité, donc bɛɛ n'i ka baara, donc baara dɔw bɛ yen nɔ f'i k'o di o dɔnbagaw ma, o kɛbagaw ma, olu k'o kɛ, parce que n'i y'a ta ka jateminɛ ne yɛrɛ y'a muso in furakɛ siɲɛ caman a ma nɔbɔ, bon n tilala k'a di dɔgɔtɔrɔ denmisɛnnin dɔ ma a ma nɔbɔ, bon obligera ka na se na min na n nana n terikɛ dɔ fɛ yen ka na muso in yir'o la pour que a bɛ se ka furakɛ lafiya la cogoya min na, pour que a bɛ se ka nɔgɔya. Bon ne bɛ dakuranya fila fitinin min fɔ farikololabana na, parce que farikololabana nasɔnya ka ca, c'est vrai, bon spécialitéw bɛ yen mais farikololabana nasɔnya ka ca, a denmisɛnninama bana bɛ yen, a mɔgɔkɔrɔbalabana bɛ yen, mais très généralement banakisɛ dɔw de bɛ yen nɔ olu de b'a bila mɔgɔw la, walima hadamaden yɛrɛ jogo. N'i ko hadamaden jogo i bɛ se k'a fɔ sisan jɛya sira kan, walima i yɛrɛ bɛ don fɛn minnu na, walima i bɛ fini minnu don, walima i siyɔrɔ ou bien i ka ɲɛgɛn, donc bana ninnu caman bɛ se ka sɔrɔ o fɛ banakisɛ kɔfɛ, mais a ka ca Ala fɛ n'i ya jɛya matarafa ani fɛn fɛn bɛ f'i ye i kana gɛrɛ o la, i k'i farati o la, n'i y'o kɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi a tɔɔrɔ ma, i bɛ kisi a basi ma. Bon ne y'a taamasiyɛn min remarqué a la min m'a degun o ye u b'a fɔ ma allergie de, parce que a bɛ farikolo gratter quoi, c'est gratte beaucoup, a bɛ farikolo gratter. Bon maintenant on a voulu instaurer un traitement n'o bila sen kan, farikolo gratter na bɔ aw sara, an y'a miiri k'a fɔ allergie de don a bɛ tɛmɛ, bon an ye antihistaminique u b'a fɔ parce que o la i bɛ antihistamine de utiliser o la, donc an y'o utiliser à plusieurs reprises. Ne yɛrɛ y'a kɛ, bon n y'a ɲɛfɔ génération wɛrɛ ainsi de suite, bon petit dɔ tun bɛ sage kɛ dermatologue la, n y'a ɲɛfɔ o ye, o y'a ka traitement di, donc o ma fɛn y'a la, a komi misɛn a yɔrɔ a ka misɛn, a misɛnmisɛnmanin bɛ farikolo la quoi, donc a b'a ŋɛɲɛ voilà, donc ale ta kun y'o de ye quoi. Bon ne ka kumakan laban ye il faut que bon maliyɛnw ka ko faamu sisan, parce que Mali la yan nɔ o problème ba de bɛ Mali la, n'i tɛ bana min dɔn f'i ka s'a sebagaw ma k'a furakɛ, que ça soit farikololabana bana siya wɛrɛw f'i ka a da dɔnbaga ma k'a furakɛ, et puis maliyɛnw ka kunu, et puis u k'u kunnafoniya ka sira ka ca, il faut pas que u ka to so kɔnɔ u ka mɔgɔw la mais karimasina ta furakɛ ni vinaigre de o ta banna, bon karimasina aspirine ta dɛ, ni aspirine ta o b'a ban. Bon maintenant maliyɛn il faut que an ka nin fɛn dabila ten sa quoi, an k'u dabila, Ala sɔnna mɔgɔw b'an fɛ yan, dɔnnibagaw b'an fɛ yan, furakɛlaw b'an fɛ yan, fo an ka wuli an ka s'u ma, parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn quoi, i ko dɔn bɛɛ i ko dɔn bɛɛ na tɛ, comme bamananw b'a fɔ cogoya min na. Voilà ne tun b'a fɛ ka kunnafoni fila de. Hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan bɛ ka boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ farikololabana de la. Ni dun ko farikololabana a bɛ an hakili jigin mɔgɔ dɔw la minnu n'olu ka farikololabana ka ca kosɛbɛ ka sɔrɔ u farikolo kɛcogoya tɛ bana misɛnnin ye, nka u farikolo kɛcogoya de b'a to bana misɛnnin caman bɛ dankari kɛ u farikolo la, n'o ye albinosw ye, n'o ye yefukew ye. An ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ walawalali kɛ an ye, an ka ɲɛma jɔ o sɔrɔliw na. Kabini den wolodon a bɛ dɔn k'a fɔ ko yefuge don, ka sabu kɛ a farikolo jɛya cogo ani a kunsigiw. N'i ye a ɲɛkisɛ couleur ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko o tun bɛna kɛ bilenman ye. U farikolo tɛ yelen ku, ninnu ye denmisɛnninw ye min ni danfaraba de bɛ u farikolo ani denmisɛnnin tɔw farikolo ni ɲɔgɔn cɛ, ka sabu kɛ yɛlɛmaba de bɛ don u farikolo cogoyaw la, u ɲɛw ani u kunsigiw. O yɛlɛma min bɛ don u farikolo cogoyaw la n'i ye a ta k'a lajɛ fɛn dɔ de bɛ adamaden tɔw farikolo la min ni o tanya bɛ yefugew la. Maintenant, il y a des gens qui ont la peau fragile, notamment les albinos. Les figos fana bɛ n'an fɛ yan nɔ. Bon, aw mana bɛn n'u ye bi, sinon yefugew fana bɛ na, i bɛ tasi minnu ye yefugew la ka caya, i b'a n'u bɔra tile la, tasi dɔw bɛ bɔ o la qu'on appelle les éphélides. Mɔgɔw b'a négliger, yefuge ka problème bɛ o tasi ninnu de, parce que o tasi ninnu bɛ bɔ i la n'i tora tile kɔrɔ ka fɛn, a laban bɛ kɛ cancer ye, cancer de peau ye. Alors que depuis attaché waati la ni azote liquide appliquera là, généralement à bas huile à bouillir à. On a vu des albinos qui sont venus ici qui avaient la peau couverte de fluides ou femmes attaché fima des taches de rousseur là ou femmes mais un traitement là ou diara qui passe à bampé ou tache c'est un facteur de suivi des albinos. Il manga à manga yila na yila drone c'est un risque, c'est un danger. Il faut venir soigner ça. Ni ma fraqué, ni joli boira de la joli tekenya. Il y a cancer. Ou farso kechote. Mais ou farso kechote de la tourna de boula. Sinon c'est pas l'air naturel. Il faut que gelen le passe mélanine de tout là.
golo min b'a to an finen o de t'u la maintenant min b'a to min y'a kɛ o t'u la u b'u exposer bana caman na notamment clé mana souvent clé de bɛ ninnu bɔ donc c'est les états précautionneux qu'il faut suivre olu tâche ninnu kan ka effacer de azote liquide ye o moyen dɔ ye anw fɛ yan nɔ n'a y'a k'a la a bɛ marcher fana en substance an bɛ se ka min fɔ an y'a fɔ yan nɔ a banaw ka ca tout ce qui est tumeur bénigne cutanée azote liquide bɛ se ka k'a bɛɛ la mais an m'an da maga min na pour le moment pour l'instant mɔgɔw k'o faamuya o y'o yɔrɔnin ye goroninw ani veri ninnu fana ye goronin dɔ o fana bɛ wele goronin mais o qualité tɛ kelen ye goronin fana ale nugulen don ale bɛ bɔ denmisɛnninw na mais donc n'i y'o surface la i b'a sɔrɔ o jalen don donc ale c'est un peu kératosique là et puis ale bɛ caya mais o virusiw fana tɛ kelen ye donc c'est très important à savoir. L'acné chlorhydrique aussi, c'est une maladie qu'on rencontre beaucoup dans la ville et qui n'est pas très bien connue. Donc le traitement bala, c'est important. Pour les abdominaux sociaux, on insiste là-dessus. Derrière les abdominaux sociaux, là, ou bien un gazé là. Généralement, ils ne prennent même pas le ticket à la porte. Parce que nous avons des gens qui s'occupent aussi des albinos. Donc, le gazé est à la ticket. Parce que nous savons que le gazé est là, vraiment, c'est un bon moyen de prévention contre les maladies méchantes. D'accord? Absolument, les cancers. Généralement, ils font des basocellulaires, des cancers basocellulaires, des épidermoïdes, des cancers d'eau, ou fracas la famille. Les basocellulaires doivent être opérés, mais l'épidermoïde, ça devient beaucoup plus compliqué. La famille. Il y a cancer, il y a sur il va se dans une tâche de froid. Au tâche de gel après au gel de gelma. Donc c'est pourquoi je vais à Mouma. Albino Souma, avec Momola, ou qu'on a régulièrement, mon bamboulé en a mis occupé de nous, albino Soula, même ou qu'un traitement qui maintenant, c'est la gaz Roma, ou sans m'enfant à Bonyana. O yɛlɛma min bɛ don u farikolo cogoya la o de b'a kɛ u farikolo ka fɛngɛ u tɛ se ka tile ku nin denmisɛnnin ninnu kan ka kɛ cogo bɛɛ la ka u yɛrɛ tanga ka bɔ tile ka tɔɔrɔw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kansɛri se u ma ninnu ye denmisɛnninw ye fana ni u hakili ka di wa u bɛ se ka kalan kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw hali ni a y'a sɔrɔ degun bɛ u ka filɛli cogoyaw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔlɔsilibaliya dɔrɔn de bɛ se ka dankari kɛ albinɔsiw farikolo kɛcogoya la n'o ye yefukiw ye o la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka dɛmɛ don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma walasa degun min b'u kan o bɛ se ka wuli ka bɔ u kan u bɛ kɛrɛfɛden minnu na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kɛnɛya jamukan kun kan an bɛ kan mɛn da aw ye a kan